An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jɛjɛ Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasutuma bi araba ye araba min n'a bɛnnen bɛ nazarasan kalo 12 desanburu kalo dɔ bi y'o tile 14 ka bɛn 2022 san ma farafinkalo min n'i y'a sɔrɔ laseri filanan ye an balana k'a fɔ bi y'o tile 19 ye jate la san kalo 5 don hijira san 1444 san dugaw de bi kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ kunungo siribala ɲɔnɔ kɛrɛfɛ ale ni yɛrɛma kɔnɔ cɛ jariwala tigilamaw ye mugujugu dɔ don sira kan o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔ na fɛɛrɛ jumɛn de bɛ yen n'o kan ka tigɛ ka ɲɛsin basigi ma kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la Masina marabolo kɔnɔ na kari tɛmɛnen na warafatigi n'o ye jariwala tigilamaw ye u ye sabula ka min y'a sɔrɔ ni k'ale minɛ ale ni machine k'u ye a kana bila ka machine kɔni o ma sɔrɔ kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ka taa se bi an ka jamana kɔnɔ na fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnlen u ka se ka tigɛ jamana maa ɲɛmaw fɛ ka se ka dɛmɛ dɔw ka kɛrɛnkɛrɛnnen n'i y'a sɔrɔ maa dɔw ka se k'olu waleɲuman dɔn n'o ye médaille diliw ye o baaraw kɛra an ka jamana kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna ka kunnafoni kumaba bi k'a fɔra kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na Ala sɔnna balo kana o denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka lɔn ka fɔ an ka jamana kɔnɔ na kunungo tarata sɔgɔmada fɛ jariwala tigilamaw olu solila mugujugu kɔni k'o don goudron cɛmancɛ la siraba min bɛ yen n'a bɛ bɔ marakala fo ɲɔnɔ an b'a lɔn ka fɔ siribala tɛmɛnen kɔfɛ dugu min ko yɛrɛma kɔnɔ ni siribala ni ɲɔgɔn cɛ u nana don sira cɛmancɛ yɛrɛ la u ye mugujugu min ni ka sɔrɔ k'a labɛn an b'a lɔn ka fɔ sigidalama dɔw kɔni kɛlen ka bɔ a ko kalama u ye kunnafoni di an ka jamana lakanabaw ma o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la jamana lakanabaw olu ye fara ɲɔgɔn kɛ sɔrɔsi ɲɛmaa minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na ale y'a yɛrɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka fɛngɛ olu ye labɛn ka o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la u n'u dɛmɛbaaw ka se ka na mugujugu in kɔni ka se ka na a bɔ k'a sɔrɔ a ma kasara se maa si ma sigidalama caman ka fɔ la ko nin baara min kɛlen filɛ jamana lakanabaw fɛ kunungo nin n'a ɲɔgɔnɛw k'e k'a dɔn n'o nin sigira sen kan bɛɛ lajɛlen ka jagi tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walejugu kɛbaa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ gɛlɛya ta ka ɲɛsin maaw ma ko gɛlɛya kɔni fura bi sɔrɔ a la dɔw ka fɔ la ko i k'a dɔn nin mugujugu in yɛrɛ n'i y'a lajɛ ka sanga n'i ka dɔn k'a fɔ a ɲɛdɔnbaw ka fɔ ye k'i ka dɔn ko n'a kun cira k'a tun bɛ kɛ kasara jugu de dan ye nka ka sanga ni lakanabaw bɛ wulikajɔ minnu na ni sigidalamaw ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o yɔrɔw la ni o ko tora sen na k'u mana nin ɲɔgɔn fɛn fɛn ni k'a bila sen kan o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la kunnafoniw ka carida ma olu bɛ se k'u tɛgɛ da kan ka se k'a bɔ kɔlɔlɔ minɛ kɔnɔ na a yirala k'a fɔ an ka lakanabaw k'u nana nin baara in kɛ ɲɛ tuguni ɲɛ yɛlɛ cɛ mugujugu kɔni ka se ka na yɔrɔnin bɛɛ la ka se ka n'a cɛ ka bɔ maaw ɲɛ kɔrɔ maaw ka tila ka tɛmɛ n'u ka lamalama ye lakanabaw ka fɔ la ko hali bi u bɛ wele bila ka ɲɛsin maradenw bɛɛ lajɛlen ma nin waleya minnu bɛ kɛ ni bɛɛ lajɛlen de jɛra ka se ka kunnafoni cari ka ɲɛsin olu ma n'u ye nin ɲɔgɔn ye dama u ka kunnafoni cari a caman bɛ yen k'i k'a dɔn k'a bɛ kɛ sababu ye gɛlɛya kɔni ka se k'o bali ko n'o tɛ ni bɛɛ y'a fɛngɛ k'a ye ka to yen e b'a ye dama ko n ka sira t'a la a bɛ kɛ dɔ ya dɔ bɛ dɔ la kɔlɔlɔ bɛ s'i yɛrɛ ma u bɛ fɛn min fɔ ni sigidalamaw y'u hakili d'u ma ka fara u ta kɛ o la ko jamana in basi a bɛ bila sababa minɛ kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛ ten n'an bɔra yen Masina marabolo kɔnɔ na kari tɛmɛnen na o ye bolibana sugu ye min ka dɔn ka fɔ jariwala tigilamaw ye kuma caman u bɛ bɔ ka se ka na Basankura ale pont yɔrɔw la kuma caman ka fɔ la k'u bɛ bɔ ɲɛrɛfan de fɛ ka sɔrɔ ka na i ka dɔn ka fɔ Basankura ale yɔrɔw la siraba min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ tɛmɛ Lotan Sabula Yekura ka tɛmɛ Basankura fɛ ka tɛmɛ Kolongo ka taa bolibana sugu la o siraba kelen min bɛ yen u bɛ na o de fɛ dugu minnu bɛ yen n'olu ma sɔn i ka dɔn ka fɔ bɛn ɲɔgɔn ɲɛna u bɛna gɛlɛya ta ka ɲɛsin olu de ma nin waleya min kɛra u fɛ karido u nana ka na Sabula ka dɔ an balona k'a fɔ ka n'a ni machine ani doni caman tun bɛ machine kɔnɔ ka taa n'u ye marifa b'u bolo ka se ka na marifa da la ka taa n'a ye o min kɛra dɛ a yirala k'a fɔ k'o kɔfɛ k'i ka dɔn ko machine in kɔni ko ale kana bilala a nana so nka min ka dɔn k'a fɔ doni ni machine kɔni k'olu ma ye maa caman ka fɔ la n'u ye maa ninnu minɛ ka taa n'u ye u b'u bila fɛn min kama dɔw ka fɔ la k'u b'a f'u ye de an bɛ aw minɛ minnu b'u bolo u b'o minɛ ninnu minɛ ka tila k'a f'u ye k'u ka segin ka n'a fɔ dugu ye ni dugu ma bɛn ɲɔgɔnya ta e ka dɔn ko gɛlɛya kɔni k'a tɛ ban fiyewu dɔw ka fɔ la bilali tɛ dɔ dɛ ka ci d'u da la ka n'a fɔ dugu ye olu bɛ cogo min na ani bi olu ka hakilila ye fɛn mun ye k'u b'a kɛ o de kama maa caman ka fɔ la bi ko nin yɔrɔ in yɛrɛ de kan ka kɛ yɔrɔ ye n'a bɛ lakana kosɛbɛ k'a sɔrɔ ka sanga ni waati bɛɛ u bɛ n'u da yen nɔ ni ka gɛlɛya se mɔgɔw ma ni yɔrɔ in n'a ma tigɛ jadawala tigɛlamaw la k'a kɛ u bɛ na u yɛrɛ ma ten ka tila ka segin u yɛrɛ ma ten
kwa gele ko ni kati bambe dugo ke femida kadanga jamana na yarabi ala ka anga jamana bulu siraka namburai siga fomi kerani ani yasoro no kera bafla ani tanduru sankona na anga jamana kona na malini marfatiki jegulu munu tumbe ni yasoro jamana kura va fenulu ngeleme ka marfata kumanya konya ukofe ni yasoro do farala jamana ka kafo ulube marfa blaka do siga fo dafe o benga mintika no blala anga jamana kona na no kera bafla ani tanduru sankona na ayirala ka fo o senfe halibe azawad o marfatiki jegulu do ubu son benga bela yele ya yira ka fo mali koni tlanjogo tola wa mali jamana kele nga na tabalele kona manipma kika da ube wuli ka jaw keni sanda u yelemana kuka la daw tile ka tla ka fokulu ga zawadi kuma ko ne besena ayira ka foko marfatiki tekulu nu ku keleme ka yira ka foku na ta la jere doke mimi na ta ke jamana werela o bara mimbe matama ga fola libi ko ka do manga ke u yira ka kulu kona na kerena ka do ka fuka mado ni ya sorbe tali ke adijato maigala alego koni min vlaga ke koni ni kelimanga ku ka wuli ka joke kwa nga bergile fo maliko na la ya koni femi mesiga fo ma femi ye kika da ko jamana were tatu nye adja do kuma mi fo angalame ambe maliyundi ambe yoro min bibi telma ke jamana basigilente nyete na fashila anganga problem takabo ambarakata na yoro were nimbe kuma nangi fodi parce que bibi mogodo hakilla ko mogore be se ka monebu anla mogore be se ka demi bon Allah non ne hakilla ko ambe maliyundi ambe fakale mbake dokera dajiri fasala yena nga nyagon takata sigi jamana were la katan kungan ko fo yendo kata nyana boyna ngana sigi ya anni nyogonche ambe fakale mbakele anga sigi beki hakilin tafo anga falen ke hakilina falen ke kadimi ka anni nyogonche ya ne ko ni hakilla kapsana nga ta yoro were ni ya mo min ba fo nga fenta kata yoro wele hakilina be fe were de la hakilina be halbi jugu min be mali bolo kata mbolo ta ka do jugu do bolo pour que kana problème do la samma vraiment do kera ko ni ba fo balmawi o ka sabali foite sabali bo o ka sabali anga hakli na falen ke ya anga do da kelen fa anga boda kelen fa na fa foite kelela ni nyum sate na fa foite kelela ni nyum sate san joli bi ni kelebe sen la tate mena siste bo o ya fem fo de sara ka soro o ka don ko hakli la fana azawar kunya ate se ka nye soro mali tetla o be ka miriya min kesi sankrani strategie were pulu fe comme jugu chama be mali bolo bu nu tara ke yoro were o be janfando do kana mali kele anya antaira masa arrahmani la ala ba don kira ba don ko bin kera malika bin kera anka me ala beyenno anya jigida alaka tiendeme ambe dugo ke yarabi alaka tiendeme afarato ko minanga jamana tlanjugo tala wa mali kele kunungo di bi shiningene mali ka kele ya foito bali fembela yele puma be bisega fo nga jamana nkleni koni o hakla ko no bena yemo mala o ke blapiu foite ka do ka fo mali ka jurukumba kele ya koni ka sego bali anga jamana kona na ambe dugo ke mamun ba nyon sama na la ka kele manduma namborai ambalo dan ka fo anga jamana kona na josaria o la fasaba o kulu oluni anga ministri so me no ka baranya semba saria kuma franyonga do kera buna da nga joseria ere ku damene muna anga ta kamini kunungo muni kera ku ka jedemene buna da nga joseria ere minumbe ni asoro ka buna da ka haken darakliala ka sega fusiro dana a baraw hakla be ta kamini kunungo mi ko nyemai ni asoro betali ke agibu bore kata se ministri mbe no ka baranya snebe anga jamana kiri ko mo manyema da ulubu ga shira da ko senfe angulame ajubaju do ye charte de kuru kan fugaye o yere bora anga malba kono donc adamaden hake ko kuma ubo kono ka fo mo ni manga ke tlonge fe ka fo mso ka hake o kanga buya ka fo ni mo tonyona akaka réparation ka ke aye donc olu be bora en fe ya o ko fe dambe woro ban fe ya donc adamaden hake ko te dore o dronko ko lu franyonka nan ko anga chenfo adamaden hake ko ate buna kunyuma ka bi donc a chama ye fana jadi mo ka barai fagali ju munun be ke mo be banani munun ke demzenun be balika ta école la munna jonya kele mi wulene ndo kay région ko lu be hake burjawe donc ni yo lu be faranyonga ibaye ka fo atela hala nyumana CNDH e ministère de la justice bolo faradoy arma denka hake topotoli o be anga ministère la CNDH be o bara de ke ni ko droit de l'homme ministère de la justice kelente donc ayiralendo be kan deme baraina chugomina ambese ka nyata sorala chugomina vraiment harama dembe se ka lafia chugomina ambalodan ka fo ni tuye josera tiramo kata sekiri ministre so oluka franyonga la fracho na bedugo ke
ɲini fɛn ala k'o ka sɔrɔ fɛn n'an bɔra o tile ye o ye cakɛda min bɛ n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli ka ɲɛsin an ka jamana ma olu ni ka dɔn k'a fɔ tɛgɛdiɲɔgɔnma dɔ k'o sigi sen kan maa minnu bɛ n'olu yɛrɛ baara yɛrɛ forobaca o kɔnɔna na fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo jumɛn de la ne ka se ka foroba nafolo o dunko juguya ni yuruguyurugu ka se k'olu kɛlɛ o sen fɛ min ka dɔn k'a fɔ Wali Seku Tarawele ka taa se Asanatu Bɔrɛ la olu b'u hakilila di baara in kan an k'u lamɛn. An ye étude ba dɔ de lancé o étude de y'a yira n na ko agent public minnu bɛ baara kɛ faso ye olu caman bɛ yen nɔ kɔdi min b'u ka baarakɛ yɔrɔ u ka baara régie min b'a to u ka baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ u t'a dɔn donc i bɛ se ka mɔgɔ jalaki ka jigin mɔgɔw la fɛn dɔ la ka baara kɛcogo la mais i b'a sɔrɔ a tigi t'a dɔn a m'a dabɔ tiɲɛni kama a m'a dabɔ faso nafolo tiɲɛni kama mais i b'a sɔrɔ a tigi t'a dɔn donc an ye k'a fɔ o sariya bolo ninnu ko fɔ mɔgɔw ka ladɔnnaya la u ka kala la an ye dɔw kɛ ni impôt ye donc a formation ɲɛna impôt yɛrɛ y'an wele ɲinan fɛnɛ kan ka ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ jogo dɔ bɛ yen an k'o jogo de ta an ka jɛlenya jogo ta tilennenya n'o ye laadiriya ye an k'o jogo an k'o kan taabolo ye hali na gɛlɛya y'an sɔrɔ an m'an ka maga o wari ninnu na parce que a bɛ kɛ fɛn min ye bɛɛ jɛ fɛn de don. u y'a fɔ cogo min na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka tigɛ ka se ka forobaca o ka kɛ foroba nafolo kɔni ale kana dun n'o y'a kunbɛn an bɛ dugawu kɛ nin baara in bɛ sen kan an ka jamana kɔnɔ kabini sangajan ka san o san i ka dɔn dunko juguya ni yuruguyurugu a bɛ warakata ka taa fɛn kan ko nin kun tɛ dɔ dɛ ka se ka fu sɔrɔ waleyaw da n'an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ ten n'an bɔra ye kulu dɔ bɛ yen olu yɛrɛ bɛ fara ɲɔgɔn kɛ ka maaw ɲɛna tɔmɔ minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ baara kɛ jamana ka forobacaw la walima kɛnyɛrɛ cakɛdabaw la k'a sɔrɔ dunko juguya ni yuruguyurugu u tɛ sɔn o ma fiyewu u tɛ sɔn surafɛn na an b'a lɔn k'a fɔ nin cakɛda in b'olu ɲɛna tɔmɔ ka se ka i ka dɔn k'a fɔ jɔnjɔndiw ma u bɛ baara min na ka se k'u timinanja la o baara min bɛ sen na an bɛ waati min na ko bi a ma ɲɛmaa ye Sulemani Bɔrɛ u bɛ ka baara in kɛ kɛcogo jumɛn de la bi bi na a ko bɛ cogo jumɛn de la ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. san o san an b'a kɛ nin y'a san 7nan ye an bɛ deli k'a kɛ programme dɔ b'an bolo n'a bɛ f'o ma ko intégrité économique Mali o tɛ dɔwɛrɛ ye ka forobaca baarakɛlaw la minnu bɛ yen n'olu b'u ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman na u jigi dalen tɛ tabali jukɔrɔ fɛn na k'olu sugandi k'olu célébrer a bɛ fɔ cogo min k'olu yira diɲɛ mɔgɔw la k'a fɔ aw b'a fɔ ko yuruguyurugu bɛ jamana kɔnɔ surtout forobaca la nka mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu b'u ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman na olu filɛ nin ye an ka misaliya ta olu kan walasa yuruguyurugu bɛ se ka kɛlɛ cogo min ɲinan ta mɔgɔ 5 don mais mɔgɔ 4 de b'an bolo parce que 5nan administration ko kuma dɔw la a ka gɛlɛn an ma se ka autorisation sɔrɔ pour que filmeli bɛ se ka taa kɛ a ka baarakɛyɔrɔ la cogo min donc on était obligé wagati de fɛnɛ b'an ka baara kɛcogo la an m'o jaabi sɔrɔ joona mun na an ko obligera ka taa ni mɔgɔ 4 ye o mɔgɔ 4 de b'an bolo olu de ka vidéo bɛna tɛmɛ jabaraninw kan walasa mɔgɔw bɛ se ka vote kɛ cogo min n'Ala sɔnna final ba o ye le 17 décembre. Ni tun ye Sulemani kan ye u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ nin n'a ɲumanɛw ala ka ninnu caya sango dunko juguya ni yuruguyurugu ka se ka maaw bila maaw ka se k'u ɲɛnamada ɲɔgɔn fɛ n'o y'a kunbɛn an bɛ dugawu kɛ yarabi la baara in ala ka kɛ ten n'an bɔra yen bonyamasegi dɔ kɛra n'o ye CMDT ka taa se maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu ye jago mɔgɔbatigiw ye ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo jumɛn de la an ka kɔɔriko yɛrɛ k'a don bala ani baara kɛcogo ɲuman kama o kɛra i ka dɔn k'a fɔ médaille dɔ dili ye o jɔnjɔn min dira min i ka dɔn k'a fɔ a ko sen fɛ Cheikh Tidiane Dugure ka taa se Jɛnɛba Wagalo olu fila b'u ka nisɔn yira baara in kɛlen ka ɲɛ suma an k'u lamɛn. An ye jɔyɔrɔ mun sɔrɔ an jɔnjɔn mun sɔrɔ n'i y'a jate minɛ an b'a fɔ o ma volonté politique o ye an dɛmɛ kosɛbɛ parce que an ye baara fɛn fɛn kɛ an y'a kɛ olu ka kɔlɔsili kɔnɔna na an y'a k'u ka yamaruya kɔnɔna na an y'a k'u ka dɛmɛ kɔnɔna na o y'a to an ye sanga sɔrɔ kosɛbɛ n bɛ kɔɔri cikɛlaw fo parce que n'i y'a mɛn ko fibre a exportera a sɛnɛna fɔlɔ de mais an b'a ɲini ala fɛ a k'an dɛmɛ halisa parce que baara kura minnu bolo dalen b'an bolo o ye ka kɔɔri bayɛlɛma ka kɔɔri mugu bayɛlɛma k'a kɛ gari ye k'a kɛ fini ye. Alhamdulillah an nisɔndiyara kojugu parce que jɔnjɔn mun don État ka jɔnjɔn don bon nin wagati in na vu que an ka usine jenina ni semaine yɛrɛ la bon n'an ye ni prix ninnu sɔrɔ alhamdulillah an bɛ fariniw kɛ an bɛ bagan dumuniw dilan an bɛ denyɛrɛnin fitininw fɛnɛ ka dumuni dilan an bɛ bɔnbɔn ni chewing-gum kɛ mais su in na an ye jɔnjɔn mun sɔrɔ o bɛ eau minérale de kan ani boisson aromatisée jus ami ninnu an b'olu de kan an y'a sɔrɔ o hukumu kɔnɔna de la. An b'a lɔn k'a fɔ ni cɛ maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'olu ye jɔnjɔn sɔrɔ jago mɔgɔbatigiw olu de kɛra sababu ye ka se ka nin baara ninnu kɛ ni ka se ka nin jɔnjɔn ninnu di CMDT ka taa se usine kɛrɛnkɛrɛnnenya u baarakɛba dɔw u ka baara kɛcogo ɲuman kan an bɛ dugawu kɛ jɔnjɔn min dilen filɛ ala k'a ka farifoni ala kana ka farifa ye ɲɛfɛ basigi lafiya kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana in kɔnɔna na bɛɛ ka kɛta
o de jamana bɔ nɔgɔ la ka se k'o hakilila ɲuman sabati n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ projet kura dɔ min bɛ yen n'o ka baara bɛ sen ka bagan dumuni ka se ka baganko yɛrɛ ka se ka yakubaya an ka jamana kɔnɔ ka dɛmɛ ɲɛsin bagan baarakɛlaw ma o y'a kunba de ye a ko ɲɛma o ye Boubacar Ba ni bɛɛ lajɛlen kama ko Fukar Masina député kɔrɔ don ale y'a ko ɲɛma ye kuma min fɔ a sen fɛ an ka lamɛn. An bɛ CNOP siège la bi bagankɛlaw ka so o de y'o ye an bɛ fɛ ka dɛmɛ lase kulu dɔw ma pour que u bɛ se ka se u yɛrɛ kɔrɔ kulu minnu bɛ i n'a fɔ an ka Mali ni jamana minnu bɛ danbɔ kulu minnu ka surun la pour que ka baara bɛ se k'u nafa cogo min na u bɛ se ka fɛn min sɔrɔ u ka baara la u bɛ se ka a falen ni jamana wɛrɛw ye cogo min na cercle ma ani yɔrɔ minnu bɛ frontière la Mali ni jamana wɛrɛw bɛ danbɔ minnu bɛ danbɔ donc ni yɔrɔ minnu mɛ o ye projet fan dɔ ye mais min bɛ ka taa kɔrɔnfɛn ba fɛ o bɛ i n'a fɔ Koro i n'a fɔ Bayangara i n'a fɔ Gourmara yɔrɔ minnu fana ni jamana wɛrɛw bɛ danbɔ quoi Mali y'a dɔn Mali frontière ka ca donc cercle minnu b'olu dafɛ donc olu baarakɛlaw bɛ se ka olu kulu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na an ka kulu minnu ni jamana wɛrɛ kulu bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ i bɛ taa sɔrɔ lafiya min b'olu kan o t'an kan yan n'an ka kulu dɛmɛ o la u bɛ se ka ni jamana wɛrɛ mɔgɔw bɛ se ka n'u jɛlen don sugu la an ka fɛnw sɔngɔ bɛ se ka nɔgɔya donc u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na o siraw de don baloko i n'a fɔ jiko i n'a fɔ tɛmɛyɔrɔ i n'a fɔ dumunikɛyɔrɔ ko min ye minnu bɛ jardin ni fɛnw kɛ jiko kɛnɛko yɛrɛ donc a tɛ se ka fɔ ka ban mais bɛɛ bɛ se k'i ka dɔɔni de k'a la pour que a se ka ko basigilen ye quoi bi sini ani sinikɛnɛ o de ye a baara don projet in kuntala k'a kɛ i n'a fɔ waati a kan ka tɛmɛ waati min a dire kimɛ man di ka d'a kan parce que kɔrɔnfɛ yɔrɔw la wajibi baara man teli ka kɛ quoi mais déjà ni san fila baara fɔlɔ min kan ka kɛ yan nɔ o ye nin maintenant n'o banna an b'a lajɛ an bɛna ɲɛsin kɔrɔnfɛla ma ni basigi nana an yɔrɔ minnu fɔ kɔrɔnfɛla la ni basigi nana baara bɛ se ka kɛ cogo min na quoi. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Boubacar Ba ni tun yeli ka ɲɛ a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana o ɲɛta ma n'an bɔra ye min ye décembre kalo tile 10 o ye don kɛrɛnkɛrɛnlen ye kɛrɛnkɛrɛnnena musolakaw fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tigɛ cogo min na jo sariya ka se k'olu latɔgɔtɔ musoya yɛrɛ a ɲɛta ni a makamaw ka se k'olu bila sababa minɛ kɔnɔ la dɔgɔfurancɛ fila bonyɔngo olu talen tun bɛ ka se k'o baaraw yakubaya o baara kunjɛliw kɛnɛ kan o kɛra i ka dɔn k'a fɔ don ye don min bɛ n'i y'a sɔrɔ o kɛra nisɔndiyakoba ye musolakaw bɛɛ lajɛlen ka ye a kɛnɛ kan muso ɲɛmaw fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ a ko senfɛ u da sera olu ma a kɛnɛ kan min ye jaralakaw furumuso Jingɛri Ibrahima Mayiga ale y'a ko ɲɛma ye kuma min fɔ a senfɛ o filɛ. Kun min b'a la o ye ko an bɛ fɛ ka mɔgɔw la kunnafoniya di décembre o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye k'a ɲɛsin mɔgɔya jo sariyaw tali don ma min kɛra san 1948 o sɛbɛnfura de bɛ diɲɛ bɛɛ bolo ni mɔgɔya jo sariyaw tɔgɔ ye bi fana ye don de ye don min bɛ dan kɛ tile 16 min bɛ kɛ san o san diɲɛ fantan 4 kɔnɔ walasa ka ɲangata walew kɛlɛ ka bɔ musow kan donc bi ye don kuncɛ don ye o de kosɔn an ye sigi kɛ bi walasa ka musow la kunnafoni ani ka cɛw la kunnafoni barisa a bɛ mɔgɔw ɲɛna ko musow kunko ye musow dɔrɔn de musow dɔrɔn tɛ an mago bɛ cɛw fɛnɛ la u ka fara an kan k'u la kunnafoni fɛn fɛn ye ɲagata wale minnu bɛ ta k'a ɲɛsin musow ma Mali kɔnɔna la k'u la kunnafoniya olu kan walasa u k'an dɛmɛ an ka Mali ka se ka fɛɛrɛw ta k'a ɲɛsin o ɲagata wale ninnu kɛlɛli ma bɛɛ welewelemada fɔlɔ min kɛ o ye ko an ka jamana sɛbɛnw na sɛbɛn minnu n'a y'a bolonɔ bila la ani k'a fɔ k'u bɛ kɛ tiɲɛ ye Malidenw ye ni o ye k'a ratifier donc a y'o sɛbɛn minnu bolonɔ bila ani k'a fɔ ko k'a kali ko a bɛna kɛ tiɲɛ ye Mali musow ye a ka o sɛbɛn ninnu lajɛ sɛbɛn ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye sɛbɛn dɔ bɛ yen min bɛ fusamanciya bɛɛ kɛlɛ ka bɔ musow kan sɛbɛn dɔ bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko le protocole de Maputo sɛbɛn dɔ yɛrɛ bɛ yen o an ka sariya sunba bɛ a fɔ an ɲɛna ko cɛ ni muso k'aw bɛɛ dama ka kɛɲɛ sɛbɛn ɲini jamana fɛ Mali jamana fɛ u k'o sɛbɛn ninnu lajɛ u k'a lajɛ ka o sɛbɛn ninnu kɔnɔ k'u ta ka baara kɛ n'o ye u b'a to an bɛ ɲɛ sɔrɔ ko la a filanan ye min ye n bɛ mada bila ka taa politiki mɔgɔw ma barisa ni volonté politique bɔra a la ne ɲɛ tɛ fɛɛrɛ la fɛɛrɛ min b'a to an bɛ se ka dankari nin wale ninnu na k'a fɔ musow fana ɲɛna k'a fɔ ko makun tun ma tɛmɛna an filɛ nin ye yɔrɔ min na i komi bi kuma an denw ye an ka kuma an baw ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma o de b'a to an bɛ se ka dankari nin wale ninnu na minnu bɛ ka kɛ Mali musow la. An b'a lɔn k'a fɔ a fɔra cogo min na Jingɛri Ibrahima Mayiga u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala ka baaraw bila sababa minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye ɲarelakaw fɛ yen olu ka kalanso n'i y'a sɔrɔ ɲarela ekɔliso ye bi na n'i ye jateminɛ maaba caman kalan n'a ye ka tila ka n'a ye bi ko kalanso in kɔni k'a bɛna ɲini ka kɛ kɛrɛfɛden ye a kalannen kɔrɔbaw olu farala ɲɔgɔn kan n'i y'a sɔrɔ ni ka se ka wulikajɔ kɛ k'a fɔ k'u ye kalan daminɛ yɔrɔ min na u tɛna kɛ yen ma fitiriwale ye o kɛra fara ɲɔgɔnba ye o sen fɛ
k'a bune fofana ale bi hakila di baara in kan min y'a ko ɲɛma ye an ka lamɛn. ɲarela tɛ duguden ye anw bɛɛ dɔ bɛ sigida dɔ de la bi min tɛ ɲarela ye an denw dɔw bɛ ekɔli wɛrɛw de la bi min tɛ ɲarela ye mais n'i y'a ye anw ye nin ŋaniya sɔrɔ ka na yan an b'a dɔn an bɛ dugukolo barikama de kan nin tɛ ekɔliso gansan ye bi ekɔliso tɛ ɲarela ekɔliso ye o de la an y'an fara ɲɔgɔn kan an bolo di ɲɔgɔn ma ka mɔgɔbaw wele ka jama wele k'a dɔn ekɔli in bɛ lahalaya min na an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka ekɔli in bɔ nin cogo la kilasi min bɛ ekɔliso in kɔnɔ bi a bɛ ɲini ka kilasi 100 bɔ mais kalan bɛ kɛ min kɔnɔ a tɛ 10 bɔ kuru datugulen b'a da la mɔgɔw bɛ yan nɔ ɲarela u bɛ san 10 kɛ u bɛ tɛmɛ kogo in kɔfɛ u tɛ don kuru in kɔnɔ ni ko tɛ u t'a dɔn lahala min b'a kɔnɔ anw ka labɛn yɛrɛ welewele min ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ekɔli in bɛ se ka kɛ ekɔli cogo min na an k'an denw tama ka na don ekɔli la anw bɛ kalan kɛ yan don min na i tun bɛna ekɔlidenw ye n'i ye jama ye ni ekɔli jiginna ou bien ni irrigation bɔra i bɛ nisɔndiya mais bi a bɛ mɔgɔ ɲɛji bɔ anw minnu ye kalan kɛ dɔw kalanna dɔw ma kalan dɔw kɛra chauffeur ye dɔw kɛra ingénieur ye dɔw kɛra docteur ye dɔw kɛra commissaire de police ye dɔw kɛra directeur de douane ye dɔw kɛra ministre ye o bɛɛ bɔra ekɔliso in na maa miliyɔn caman ye kalan kɛ an ka tɛmɛ a dɔw tɛ balo la bi ni ala nana nin hakili ɲuman di ne ni n ka amical ma olu de jɔlen filɛ an bɛ tɔn in sigi don min na n'an ye ɲɔgɔn ye diɲɛ don o don an bɛ 200 de bila balan kɔnɔ pour que an ka ekɔli in an bɛna ɲɛji cɛ o de la an y'a yira maa kelen tɛ se ko la an ka jama bɔ an ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan mɔgɔw k'a dɔn hakilina min b'an na ka na ekɔliso in na an mana n'a ye politiki sira fɛ an mana n'a ye foyi sira fɛ an nana n'a ye de anw barajuru bɛ yan ani ɲarela y'anw barajuru yɔrɔ de n'an bɛ fɛn o fɛn ɲini hɛrɛ la an b'a daminɛ ɲarela de la anw faw an'an mɔkɛw olu de su bɛ kaburu la ɲarela yan n'anw ko an bɛ hɛrɛ ɲini an b'a fɔlɔ yan na an b'a ɲini ala ka hɛrɛ sabati an bolo. an malona k'a fɔ nin tun ye kabune fana min tun y'a ɲɛma ye nin tun y'ale ka ɲɛ ye kɛnɛ in kan min ye Sɛki Aba Ɲare o min ye commune de maire a yɛrɛ ma kɛ nisɔndiya dogo ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan a ye min fɔ o filɛ. Pour bɛ vider au profit des écoles privées alors que o enseignants kelenw de bɛ école privée la alors o bɛ faamuya cogo jumɛn na o tɛ taa ɲini yɔrɔ janw o bɛ an yɛrɛ de senkɔrɔ an bɛ sigi de ka kuma o kan pour que enseignants ka segin ka na école publique la vraiment an ka se k'an bolo da an ka école publique ma pour que kalan ka se ka k'u la sinon école publique privée mais a bɛɛ école kelen de ye quoi don nataw la an bɛna fara amical kan parce que an bɛɛ on est tous membres vraiment a ka kan an ka faraw kan k'u dɛmɛ pour que ka se ka ɲarela écoliso bɔ ni lahala in na n'Ala ni kira sɔnna ma an b'o kɛ inshallah. an b'a lɔn ka fɔ ni tun ye commune de maire kan ye Sɛki Aba Ɲare a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ nin hakilila ninnu nin hakilila ɲumanba de ala kɛ nin hakilila ninnu ni k'a kɔkɔrɔ don n'an bɔra ye an ka jamana kɔnɔna na kalo kelen min taara ni y'a sɔrɔ ni k'o baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛsin kɛnɛya ko yɛrɛ ma kɛnɛya baarakɛlaw b'u sɔn dɔgɔ fana ye tɛmɛnen na u ye fara ɲɔgɔn dɔ kɛ o baaraw senfɛ u da sera ma u bɛna mun ni mun de kɛ baara ninnu bɛ mun de kan min ye Dr Abdulaye Gindo ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. bi ta tun bɛ babu min kɛ o tun ye cancer n'an b'a fɔ o ma bon donc an ye conférence wele pour que u ka se ka na bon ɲɛfɔ an ɲɛna o bon ɲɛfɔli n'a bɛ fɔ a ma cancer u bɛ furakɛ cogo jumɛn Mali la a bɛ kunbɛn cogo jumɛn Mali la gɛlɛya jumɛn bɛ bon ko la an jɔyɔrɔ ye jumɛn ye anw minnu bɛ se ka kɛ banabaatɔw ye anw minnu bɛ se ka mɔgɔw kunnafoni an jɔyɔrɔ ye jumɛn ye n'anw ye gouvernement ye pour que réellement ni banabaatɔ ninnu c'est vrai bana a cayalen don u bɛ se ka tɔbɔtɔ cogo min na u bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min na u ka furakɛli kɔnɔna la mois de la santé an ye a boloda k'a tila dɔgɔkunw ni ɲɔgɔn cɛ nin dɔgɔkun filanan in ye banaw kɛlɛli de ye bana ka ca mais n'i y'a ye an ye minnu suganti an banabaatɔw yɛrɛ jɔyɔrɔ yɛrɛ o bɛ fɔ an ye an ka kɛnɛya taabolo la cogo min na an y'o kɔ nin de kama et pour que réellement jamana kɔnɔdenw fana bɛ se k'a dɔn u ka dɔgɔtɔrɔsow la nin bana hakɛ nin bana suguyaw de bɛ se ka furakɛ ni dɔgɔtɔrɔso modèle la pour que a ka se ka furakɛ i bɛ taa kuma jumɛnw na i ni kan ka minnu ni minnu kɛ ka kuma ɲuman tɛmɛ ani jamana kɔnɔdenw cɛ a ka ja ka dɔn k'a fɔ nin kɔni an bɛ yan olu de ye mais gɛlɛya bɛ se ka kɛ mais n'an farala ɲɔgɔn kan an bɛ se ka gɛlɛya ninnu kɛlɛ cogo min na nin dɔgɔkun in n'o ye ɲɛsinnen don bana kɛlɛli ma an kɛlen don k'o kɛrɛnkɛrɛn ka bɛn o ma an m'o ye pe maa damadɔw de minnu bɛ wari dɔ bɔ ka se k'u ka banaw furakɛ n'i ye fura ta sisan nɔ jɛkulu dɔ de bɛ yen nɔ san o san o bɛ fura ninnu u b'a jateminɛ k'a fɔ ko n'an bɛ min fara a kan ou bien minnu bɛ bɔ a la alors o bɛ kɛ jateminɛ de don bana minnu ka ca an bara n'olu bɛ se ka furakɛ cogo minnu na olu bɛ furakɛ ni fura minnu ye olu de jateminɛnen don o jɛkulu in bɛ lajɛli kɛ a bɛ se ka kɛ siɲɛ 1 san kɔnɔ ou bien siɲɛ 2 mais hali a bɛ se ka kɛ siɲɛ 3 ni gɛlɛya yera a la a bɛ fɔ ko a ye na an ka liste réviser mais an m'o bɔlen an y'a fɔ ale tɛ n'i ye Mali ta sisan 100 sigi la an y'a ye k'a fɔ minnu bɛ système de protection sociale la i n'a fɔ an m'o n'a ɲɔgɔn ninnu 100 sigi la a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 22 kan. an balolen ka fɔ ni tun ye Abdulaye Gindo kan ye u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ kɛnɛya ala ka sabati n'an bɔra ye min ka dɔn ka fɔ forage dɔw
olu baaraw yakubara kumantu ale marabolo kɔnɔ na o tɛ dɔ de kulum be kɛrɛnkɛrɛnnenya sɔrɔ bɛ wele ko direct aid o ni Lansana Kone k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka wulikajɔba kɛ ni ka se ka furaji dɔw ni k'olu bila sen kan kumantukaw fɛ yen o sen fɛ min ye Lansana Kone yɛrɛ ka taa se maa dɔw ma baara in kɛli nisɔndiya n'olu b'o yira an k'u lamɛn. Bi fitini ma don ekɔli la jiko gɛlɛya tun bɛ yan kɔlɔ min anw miiriya la mɔgɔw sɛgɛnnen don baganw tɛ saya comme nord la mais baganw bɛ sɛgɛn yan parce que ji tɛ yen bin tɛ yen bagantigiw u bɛ sɛgɛn château in a bɛ min ɲa anw ye 20 000 litres i bɛ se k'o sɔrɔ 3h30 de temps kɔnɔ anw tɛ se ka fɛn wɛrɛ fɔ o la a bɛ min ɲa ya barika ka bon kojugu. Nin ji bɔndɔ in a musaka bɛnna service ye min don a la o ye miliyɔn 18 direct aide ye o de don a la min ye musaka wɛrɛ ye n'o ye bailleurs ka dɛmɛ kɔfɛ bénéficiaire bɛ min kɛ général Lansana Kone ale ye min don a la o ka ca 3 millions an minnu senna yɔrɔ wɛrɛ la i n'a fɔ Zantɔgɔ la an ye pomme dɔ seni pomme manuelle bolola pomme bɛ seni o ye miliyɔn 6 ye an ye château ɲɔgɔn si fana seni Sojula Sokun na o fana ye miliyɔn 18 ye an ye dɔ fana seni pomme manuelle dɔ seni Jisan o ye fana ye miliyɔn 6 vraiment jamana ɲɛmɔgɔw u bɛ an ka ɲuman dɔn k'u ni ce ala k'u baraji ala k'u sara u ni balimaya u ye baara min kɛ can yɛrɛ la jalan ye u k'an kunna wele k'an kɔ sɛgɛrɔ jiko tɔɲɔw banna anw kan ka mun kɛ n'an ma se k'o kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ y'a kɛ an kan ka taa olu fo k'olu barika da an b'u fo parce que u bɛ k'an dɛmɛ an ka baara la nin da siɲɛ fɔlɔ an tɛmɛna dugu fɛn fɛn la n'o ye Wɛngala ye o ye Bumu ye o ye Bɔntula ye o yɔrɔ fɛn fɛn an tɛmɛna ye vraiment an kɔni nisɔndiyalen don kɔrɔ. An balodan k'a fɔ u y'a fɔ cogo min na jiko minnu kɛrɛnkɛrɛnnen n'i y'a sɔrɔ n'o y'a kunba ye ni bɛɛ y'i seko kɛ jamana in kɔnɔ na gɛlɛya min b'an sen na gɛlɛya min ban ala ka hakilaw yakubaya n'an bɔra ye misiriba dɔ kɛrɛnkɛrɛnnen na o baaraw bilala sen kan Misabugukaw fɛ yen Bamakɔ communiste kɔnɔna la an balodan k'a fɔ o misiriba in kɛrɛnkɛrɛnnen na yɔrɔ dɔw sunnamɔgɔw olu kɛ i ka dɔn k'a fɔ misiriba dɔw kɔfɛ min ye dagayɔrɔ caman ye yɔrɔ salenba baara ciya caman bɛ yen minnu bɛna kɛ diinɛ yɛrɛ dɛmɛ o bɛna k'a kɔnɔna na a kurumbokarali la min ka dɔn k'a fɔ maaba caman tun b'a kɛnɛ kan Mahamud Diko ale tun bɛ kɛnɛ kan a ye min fɔ u filɛ. Nin ye ŋaniya de ye min taara maaw fɛ minnu caman bɛ dugukolo in jukɔrɔ bi a dabɔra fɛn min kama o de ye ka maaw fara ɲɔgɔn kan ka ŋaniyaw kɛ kelen ye ka hakiliw kɛ kelen ye ko in bɛ daminɛ don min anw ka jamana bɛ lahalaya min na ni an bɛ cogo min na bi kelen tɛ anw ka kan ka fɛn in bila contexte wɛrɛ la o de ye k'a ɲini hali bi bɛn ni ɲɔgɔn faamuya ani ko to ɲɔgɔn t'a la o ka kɛ anw taalan ye misiri ka kɛ sababu ye ka dusukunw gɛrɛ ɲɔgɔn na ka kanu ni tin don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. An balodan k'a fɔ nin tun ye Mahamud Diko kan ye diinɛ ko ni batoko ministre Mamadu Kone ale tun bɛ kɛnɛ kan a yɛrɛ ye min fɔ baara in senfɛ o filɛ. K'a fɔ nin ye silamɛ bɛɛ lajɛlen ka so de ye suna mɔgɔ ko tɛ suna dan ko tɛ mais fɛn o fɛn fɔ tɔgɔ dɔ de ka la ara donc silamɛ bɛɛ lajɛlen ka bɛn so de nin ye silamɛ bɛɛ lajɛlen ka bolodi ɲɔgɔnma so lo silamɛ bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan so lo an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye min ɲini anw fɛ n'o ye bɛn ye toujours an fana de b'o fɔ silamɛw ɲɛna an ka bɛn kelen kan waati bɛɛ lajɛlen na walisa hali ni mun bɛ yen ni kunna tɛ diinɛ kelen na n'o ka tɔɔrɔ ma anw sɔrɔ an n'o ka se ka bɛn kelen ka jamanadenya kɛnɛ na mais k'an ka diinɛ k'a kɛcogo la a n'a sɛbɛrɛma. An balodan k'a fɔ nin tun ye ministre kan ye yɔrɔ in a dayɛlɛli la a kɛra jamako de dan ye yɔrɔ si ta yɔrɔw la ye minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛɛ lajɛlen ma i ka dɔn k'a fɔ jama tun bɛ nka o n'a ta bɛlɛ kɔnɔ na ko nin kɛra jamakoba ye nka nin bɛɛ lajɛlen tɛ dɔ ye dɛ ko diinɛ ala ka diinɛ ne ka yakubaya n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na sira sɛbɛn mun b'e bolo. Lamɛnbaaw folen kɔfɛ karamɔgɔ Ase n'i ka yamaruya ye an bɛ taga États-Unis ma ɲɛmɔgɔ ye dolari miliyari 55 di farafinna ma san 3 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko ni nafolo mina ta ka don da caman fɛ i n'a fɔ sɛnɛ mɔni jago o n'a ɲɔgɔnnaw n'an bɔra an bɛ taga Guinée Équatoriale adamadenya lafasatɔn cɛden dɔ sibiri don tɛgɛ kɛra ale kan finitigilakaw fɛ ka sababu kɛ k'a ye jɛrɛ dɔ kɛ jɛrɛ min ni yamaruya kuma d'a ma wa ko jɛrɛ in yɛrɛ kɛnɛ kan a da sera yuruguyurugu kɛlɛli ani adamadenw ka hakɛ n'an bɔra yen an bɛ taga Chad jumadon Chad ma ɲɛmɔgɔ ye tɛgɛ kɛ finitigilaka caman kan tɛgɛ kɛra ninnu yɛrɛ ka kun min na jamana ɲɛmɔgɔ ma bɔ ni ka o perepere-latigɛ nka Chad yɛrɛ kunnafonidilaw ye min yira u y'a yira k'a fɔ ko ni maa ninnu yɛrɛ minɛlen don ka sababu kɛ u tun bɛ fɛ ka bɛnbɛn don jamana ɲɛmaa kan ni ka ale ka fanga dafiri n'an bɔra yen an bɛ taga Niger finitigilakaw ye wele bila finitigilaka kɔrɔ ma ni an k'olu ma ko militaire retraité ka na u dɛmɛ jihadikɛlaw kɛlɛli la karamɔgɔ Ase ye min sɔrɔ ni tiɲɛ ye. An bɛ dugawu kɛ yarabiya la